Amin. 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 Alhamdulillah Rabbil alamin. محمد أحمد حامد محمود أهيد وايد ماهن هاشر آكب طه يوسف متهاب خير نبي رسول كامل إكل مدسر مزمل أبو الله سيف لا نبي لا كلم لا خاتم الأنبياء خاتم الرسل مهتي منجي مذكر ناشر منشور نبي الرحمة نبي التوبة هل السنة عليكم ما علمون شهير مشهور بصير مبصر نذير منذر نور سراج مصباح هدى مهدي منير داهن مدعون مجاب مجيب صفي ولي الله خاتم الأنبياء خاتم الرسل مهدي منجي مذكر ناشر منشور نبي الرحمة نبي التوبة هل السنة عليكم ما علمون شهير مصير بصير بسم الله عالم العلامة فهمة فهمة نور الأنواري هيدرا دي هيدرا دوكلا جتورا أي ناو يورا شارع دوكلا بيكلا فاتا جيولا أو كوتي تلقوا أو فيا كيا ولا بسم الله هيدرا هاي الله أكبر يبقى إيه أي حاجة مارو أيوة أيوة Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn Inshallah ka Ala barika da Inshallah Ala ye min kɛ an ye a y'an mɔ bi Sirakɔrɔkaw ko Banikɔ bɛɛ tɔ la ayiwa i b'a k'i bɔr'i ka so k'i b'i ka so siga t'a la siga t'a la ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn Wallahi. ni fa barika a na a ka maaya dɔn Hajiraw Ala ko ko tɛ dɛ parce que o y'aw ka so fɛ ye siga t'o la ɔ mais ka tila ka maaya dɔn Ala sɔrɔlen Wallahi. kɔ ko k'a fo n'o ye wallahi Hajira donc k'a bisimila Aha. N'i ye fɛn ye k'a jeniya, o cogeni ani jikala ye, Ala k'an kisi o ma, n'o tɛ foyi geniman t'aw kan. Walahi. Donc ko toujours k'a fɔ an ɲɛna, Awɔ. den in, o ye den in kalifa Ala la, ka tila k'a kalifa aw la, Siga t'a la. an Banikɔ ka bɛɛ tɔgɔ la. Siga t'a la. Donc k'a bisimila. Aha. Nali diyara an ye. Aya. Ala ye an ɲuman kolonkolon ka bɔ Bamadan nin fɛ yen Inshallah. ni hɛrɛ min na, Awɔ. yarabi ko Ala ka segin n'a ye hɛrɛ. Mi ami ami. Ani naba bɛɛ lajɛlen, Inshallah. ko daɲɛkuru fila min y'u bolo, Awɔ. k'o y'o ye. Ni Ala Hakɛto bɛ kuma kan. Sala Muhamadu. Aya. Hayidara. Aya. Bisimila. Kuyate. Na. An bɛ foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Aya. Sirifikɛ kɔni sara t'an bolo. Inshallah. Mais sirifiw sara, Ah. o ye k'u waleɲuman dɔn. Siga t'a la. I mana fɛn o fɛn kɛ, Ah. a bil'i kɔnɔ, a tɔ bɛ kɔfɛ. Tiɲɛ. N'i ye fɛn o fɛn kɛ, Aya. i tɔ bɛ kɔfɛ. Walahi. O tuma n'an y'o bila an kɔnɔ, Aya. an bɛ se k'u sara. Tiɲɛ. Salon, sirifikɛ ye min d'an ma an nɔfɛ, Naam. n y'a fɔ a ɲɛna, Banikɔ wajuli tɔ bɛɛ la ɲinan, Aha. Banikɔkaw tɛ se k'a sara. Ayi. Banabaatɔ dɛsɛlen A kɛra. ka taama an nɔfɛ, ni Walahi. dɔ kɛra, an b'a bɔ mobili kɔnɔ ka fura dɔ k'a la, Kɛra Iba. ka taama an nɔfɛ ka nin bɛɛ kɛ, Walahi. o bonya. Tiɲɛ. N'o ma fɛn min fa, Naam. dɔgɔlima de bi ka ni ka kan Siga t'o la. ka nin taama in k'an nɔfɛ Ala kama. Aya. Nin bɛɛ sababu ye an fa n'an karamɔgɔ ye. Hayi. Hayidara. Karamɔgɔ ye lamɔ min kɛ nin ninnu na, Naamu. ninnu tɛ se ka maa dɔgɔya. Ayi. Ɔ, nka n'i ye ninnu dɔgɔya ka mɛn, Aya. i yɛrɛ bɛ masaya segin Ala ma. Sigi. O tuma k'a fɔ bɛɛ ɲɛna, hali mɔgɔ saba, mɔgɔ naani sira kan, Naamu. n'an y'olu ye, Aha. a bɛ jɔ ka dugawu kɛ. Tiɲɛ. O Allahu yɛrɛ akbar. dɔgɔya de, o yɛrɛ dɔgɔya de. Walahi. O mankutu kɔni jɛnen don nafigiw fɛ kɛnɛ ma. Aya. Mais n'u gɛrɛla ɲɔgɔn na, i b'a dɔn ko min bɛ ka fɔ nkalon don. I b'a kunu. I b'a kunu. Wa karamɔgɔ ka teleso ko ye, n'o ye telesiri fila ye, Aha. anw de ye wari bɔ an kun ka teleso jɔ Hayi. ka di karamɔgɔ ma. Oh. Mais o teleso ye, o de kɛra sababu ye ka se ka nkalon caman sama ka bɔ an na, Oh. parce que fɛn dɔw tun bɛ da an na, a tɛ se ka bɔ an na fiyewu. Ayi. Mais wajulu yɛrɛ de bɛn'o bɔ an na. Hayi. O tuma bi, ni sirifikɛ sera cɛkɔrɔba fɛ yan, Naam. ka na a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ yan, Aya. ɔ, foyi tɛ foli kɔ. Tiɲɛ. An bɛ dɔgɔkun fila d'a ma, ko waati bɛ ka se, n'o ye fitiri ye, Aha. ani a ka sɔrɔ ka fatiya ta, ani Aya. an ka sɔrɔ ka sira ɲini. Hayi. Sira b'i bolo. A k'o kɛ. Hayidara. Kɛrɛnkɛrɛnnen. Aya. Jeliba, Aha. foyi tɛ ka foli kɛ o. Tiɲɛ. Bɛɛ fɔra k'a ban, yan yɛrɛ ka du ye. Ah. Ne bolo, n'an nana yan, Aha. an bɛna an sen jɔ yan. Aya. Foli kɛ kabila bɛɛ tɔgɔ la. Tiɲɛ. Foli kɛ du bɛɛ tɔgɔ la. Aya. A yira k'a fɔ den bɛ sira min kan, n'an jɛra. Aya. Baara min na, Naam. a jɔyɔrɔ man dɔgɔ an kɛrɛfɛ. Ah. Hayi. Ne bolo, fa ɲuman bɛɛ ka laɲini ye, Ah. Ala ka se ka den d'i ma, walima dugu bɛɛ ka laɲini ye, Ah. Ala ka se ka den d'i ma silamɛya kun kɔrɔta ni den ye. Hayi. Tiɲɛ. O caman bɛ yan, mais an min ka kɛnɛ ka bi, Ah. o ye Ali ye. Hayi. An bɛ Ala deli halisa a yɛrɛ, Ala k'a n'a si ma. Mi ami ami ami. Min fɛ, Ala k'a d'an n'a ma. Mi ami ami ami. Fa minnu bɛ yan k'u mɛn an kɔrɔ, Ami. cɛkɔrɔba minnu bɛ yan k'u mɛn an kɔrɔ, ka kabilaw jɔlen to, bɛn sabati dugu in Mi. kɔnɔ, ka du in cɛw n'a musow k'u don da kelen fɛ, k'u Mi. bɔ da kelen Ami fɛ, ami. ka dugu in barika halisa, Mi. dugu in barika halisa. Mi. An san o san, Ala ka hɛrɛ kɛ dugu Ami. kɔnɔ, ma deli Mi. ka Ami ami ami. ka gudɔrɔn da foyi, Ala m'o kɛra an ye. Mi ami ami. Hayidara. Ami. Sali. Ami. Ale ko k'ale b'a fɛ Banikɔ ka bɛɛ ka don alijinɛ kɔnɔ. A ye nin fɔ k'a b'a fɛ bɛɛ ka don alijinɛ kɔnɔ. Ɔ yɔrɔ, hali ni ye diɲɛ ci, bɛɛ ti don. Hali ni nana alijinɛ jɛ kɔ, bɛɛ ti don. Nka aw sabu la, kunnandiw bi don. An b'aw kɔ su ni tile bɛɛ lajɛlen. An b'aw kɔ su ni tile. N b'a dama maa min bɛ, o t'anw ye. Wa a t'an ye, ko a t'an mɛn ye. Ala sago aw sago. Ala k'an kunna diya, Ala k'an wasa. Hayidara. Bisimila. Aw mɛ sa. A fatiya kɛ dɛ. O kɔni yɛrɛ ka bɔ yan, ni dugawu bɛɛ kɛra. Ɔ, d'accord. Ayiwa, aw bɛɛ ni ce. Barikada faama Ala ye. Ala min ye sankolo da. Barikada faama Ala ye. Ala min ye ɲɛnamaya da. Barikada faama Ala ye. Ala min ye.